Lewanaw an bi aw fo ko koymandaw ka dongo do timna jakoso amnu tesege naw tanyine kan lajje wasa ka kuna funi lidi media sanfɛ encore ma ko dan se dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bi kibaru kumabɔ la i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw ye laseli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kuma fɛ ka fangandafili wale sabati nka ko tɛgɛ dara u bɛɛ lajɛlen kan u ye laseli dɔ kɛ min bɛ a kibaru bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya an bɛn'o sɔrɔ ni kibaru daminɛ la o kɔfɛ an ka jamana politiko wulikajɔkɛlaba kɔrɔ dɔ min bɛ wele ko Cɛbilen Darambe ale fatura nin dɔgɔkun kɔnɔna na sukoɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛra Bamako yan nɔ ka kɛ ni a baaraɲɔgɔn dɔ ka ɲɛfɔli Jigiba Keyita ale y'a jira k'a fɔ ko Cɛbilen y'a ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara kɛ Mali ye kibaru wɛrɛ bɛna fara olu kan ni k'o ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Lewanaw an bi aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an y'a fɔ ten nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ŋunuŋunukanw kun cayara k'a fɔ ko minɛliw bɛ senna jalabatigi dɔw ani sɔrɔdasi wɛrɛw minnu ni a kun jirala k'a fɔ k'u b'a fɛ ka fangandafili wale kɛ jamana ɲɛmaw mɛnna k'a sɔrɔ u ma kuma nka ŋunuŋunukanw kun ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ forobaɲɔgɔn kunbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kumaw kɔni kɛlen ka tile damadama sɔrɔ jamana ɲɛmaw bɔra ka laseli dɔ kɛ faso ka jabaraniso sanfɛ ka jira k'a fɔ ko maa dɔw minɛna jalabatigi fila n'o ye général fila ye k'olu b'a la général Dawudu Mohamedine ale ye laseli kɛ ORTM jabaraniw sanfɛ an ka jaabi ninnu lajɛ. Bɛ dɔgɔkun damadɔni bɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka ɲagami don jamana la ka jamana ɲagami olu mɔgɔw sarasiw b'a la civiliw b'a la fɛn caman b'a la politique mɔgɔw b'a la société civile mɔgɔ caman b'a la nka an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu minɛna u yɛrɛ ja bɔra télé la a y'u ye an ɲɛ b'a caman na sarasiw ka c'u la mɔgɔ wɛrɛw b'u la hali mɔgɔ dɔ fana sɔrɔla la min tɛ yanka ye a bɔra farajɛ jamana mɔgɔ dɔ donc bɛɛ b'a yira k'a fɔ a ko in tɛ Mali kɔnɔna dɔrɔn ye mɔgɔ dɔw sen b'a la hali Mali kɔfɛ mɔgɔ dɔw fana sen b'a la hali minnu tɛ maliyɛn donc an ka service spécialisé foli b'u ye yan u sera ka mɔgɔ fɔlɔw minɛ tɔw fana lasɔrɔla o cogoya kelen de la nka halisa a bɛ fɔ min ma ko investigation a bɛ ka continuer walasa u ni mɔgɔ minnu bɛ nin jɛjugu in na u ka se ka dɔn an ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi an ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ne hakili an jugu fɔlɔ ye bi terroriste de ye banbagaci minnu bɛ k'an ka jamana ci n'u bɛ k'an ka dugu jeni u bɛ k'an ka mɔgɔw faga civil t'a la sarasi t'a la an k'an ka jɛ ka ninnu de kɛlɛ bi jamana ɲagamini tɛ na fɛn ɲɛ mɔgɔ si an bɛ yɔrɔ min na bi nka minnu y'a kɛ u yɛrɛ y'a ye u bɛ yɔrɔ min na bi n y'a fɔ cogoya min na n'u ni mɔgɔ minnu don caman lasɔrɔla nka halisa baaraw bɛ ka kɛ walasa ka a tɔw fana lasɔrɔ mais ka tila k'a fɔ an ka jamanadenw ye u k'u hakili sigi foyi tɛ yen nɔ foyi tɛ yen min bɛ se k'a to n'u ja bɛ tigɛ walasa kunpan wala fɛn wɛrɛ dɔ k'u sɔrɔ situation maîtriselen don foyi tɛ yen nɔ min bɛ taa ka bagan gɛn ka taa ka bagan gɛn min bɛ taa ka jago la ka taa ka jago la basigi bɛ yen nɔ nka halisa an ka an janto an yɛrɛ la n'an ye fɛn ye min ma ɲi an ka jamana ma n'an ye fɛn mɛn min ma ɲi an ka jamana ma an ka finidonnaw lasɔrɔ joona k'a f'u ye ni kunnafoni dira a di waati ɲuman na hakili o b'a to an bɛ se ka fɛn dɔ labɛn k'a kunbɛn nin yɔrɔ in na foli bɛ jamanaden ɲumanw ye foli fana b'an ka service ye minnu ye nin baara in kɛ walasa ka ninnu kun kelen bɛ ka ko min boloda ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana ɲagamini walasa u bɛ min nɔfɛ u kana lasɔrɔ. An y'a ye sɔrɔsi jalabatigi dɔw fana b'a la. Awɔ jalabatigiw b'a la jalamisɛnnintigiw b'a la dugumamɔgɔw b'a la a bɛɛ de b'a la n y'a fɔ cogoya min na minnu yɛrɛ ja bɔra télé la aw yɛrɛ y'a ye a dɔw ye gendarmew ye a dɔw ye jalabaw sɔrɔ a dɔw ye placebaw sɔrɔ jamana in kɔnɔ nka ni mɔgɔw t'a dɔn kuma dɔ i bɛ min fɛ a ka gɛlɛn sinon jamana ɲagamini kɔni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ jamana ɲagamini man kan k'i ka baara fɔlɔ ye surtout finidonna ka baara fɔlɔ kan ka kɛ jamana lakanani de ye a baara man kan kɛ jamana ɲagamini ye o donc k'a f'u ye halisa ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko sariyako sira kan kalan dɔw taara ka ɲɛsin sariya tigɛlaw ma min b'a to u bɛ se ka sariya taabolo kura minnu taara ka kow ɲɛnabɔ n'o ye code pénal ani procédure pénale ni o ye ɲagili sariyaw ani nɔminali sariyaw ye minisiri min bɛ sariya kow kunna Mamudu Kasoge u ye nin lawuli min kama a bɛ dɔw ɲɛfɔ an ye nin jaw la an k'olu lajɛ. An ye nin kɛnɛ in laɲini pour que code pénal ani code de procédure pénale minnu ye an ka gafeba fila ye
a ka se ka cari ka yɛrɛ kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ pour que minnu bɛ sariya baaraw kɛ u bɛɛ ka se ka a kɔnɔna kow dɔn u ka se ka a baara kɛ ni hakilisigi ye n'a ye jateminɛ code pénal ale ye gafe ye fɛn o fɛn min kɔnnen don an ka sigida la an ka jamana kɔnɔ n'a ko kɛra ɲangini kan ka yaala a bɛ fɔ o de ma ko infraction ninnu olu bɛɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ code pénal kɔnɔ donc code pénal fana b'a yira infraction n'a kɛra san joli de kan ka tɛmɛ n'a tɛ se ka poursuit ou bien n'a kan ka poursuit a kan ka poursuit sira min kan ko min kɛra an ka jamana kɔnɔ dunan fɛ o bɛ kiri cogo di ko min kɛra jamana wɛrɛ la an ka jamanaden dɔw fɛ o bɛ se ka kiri cogo di donc code pénal bɛ o principe bɛɛ fɛngɛ k'a yira ni sariya kura taara k'a sɔrɔ ko dɔw kɛra ka kɔrɔ donc o ko ninnu u kan ka taa sariya kɔrɔ de kan wa u kan ka taa sariya kura de kan code pénal de bɛ nin bɛɛ kofɔ donc code pénal a nafa ka bon kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma formation in kɔnɔna na baara min kɛra la pour que k'an ka code pénal lakurakuraya o bɛɛ bɛna ɲɛfɔ aw ye donc n'a y'a jateminɛ code pénal infraction caman kura donna la donc ka b'o la infraction kɔrɔ minnu tun bɛ yen olu fana u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o fana kow taara ka bila a kɔnɔ n'an ye code de procédure pénale ta ale ye gafe ye an ye infraction minnu fɔ ni mɔgɔ bɔra k'o ko kɛ a tigi a kan ka minɛ cogo min na enquêtew kan ka kɛ cogo min na kiriw kan ka kɛ cogo min na kiri kɛlen kɔfɛ ɲangini minnu mana ta o ɲanginiw kan ka baara cogo di ni ma sɔn kiri min tigɛra juridiction fɔlɔ la o kiri bɛ bila ka taa cour d'appel la cogo min na ni cour d'appel ta ni ma sɔn o fana ma o bɛ bila ka taa cour suprême na cogo min na o bɛɛ de détaillé don code de procédure pénale kɔnɔ donc code de procédure pénale o fana de b'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ yen n'o kɛra a tɛ kaso takun bɔ dɔw u bɛ se ka bololanɛgɛ d'u ma bololanɛgɛ min bɛ baara kɛ ni informatique éléments ye bracelet électronique maintenant o bɛ k'a tigi tɛgɛ pour que a ka dɔn a tigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ waati bɛɛ donc o ka fisa ni minɛni ye ko dɔw la mais minɛni a tɛ ɲɛ dɛ ko dɔw la kɔni ni minɛni tɛ foyi tɛ dilanni kɛ donc o ko fana bɛ yen minɛni bɛ ko la donc minɛni man ka kɛ minnu na donc mesure wɛrɛw bɛ ta i n'a fɔ bololanɛgɛ i n'a fɔ travail d'intérêt général donc o n'a ɲɔgɔnnaw donc bi na donc n'an y'o gafe ta gafe fila bɛɛ n'a y'a jateminɛ baaraba de kɛra la kabini 2001 an tun bɛ ka baara kɛ ni gafe minnu ye yɛlɛma nana don o kɔnɔ donc yɛlɛma minnu donna vraiment yɛlɛmabaw don ni ala sɔnna a ma an bɛna baara kɛ ni gafe fila ye fo ka taa se san 20 san 30 fo ka taa o kɔ n'i y'a jateminɛ o u nafa ka bon an ka sigida la kosɛbɛ n'u taara wajibi don u ka cari yɔrɔ bɛɛ pour que minnu b'a baara kɛ u ka kɔnɔnafɛnw dɔn u k'a dɔn baara kan ka kɛ cogo min na donc ni atelier in a dabɔra o de kama donc an ka expertw bi yan olu bɛna don a kɔnɔ k'a bɛɛ walawala pour que bɛɛ k'a faamu baara in kan ka kɛ cogo min na denmisɛnninw ka sansɔrɔli kɔfɛ kiimɛli minnu bɛ wele ko DEF ani bagi i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ kalan minnu bɛ kɛ ɲɛfɛ u bɛ se ka fili olu suganti cogo la min b'a to caman bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ baarantanya walima baara gɛlɛn dɔw hukumu kɔnɔna na min b'a to u tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka taasira jɔnjɔn jumɛn ta walasa min b'a to bagi ni DEF kɔfɛ i ka se ka kalan sɔrɔ kalan min bɛ se k'a to i ka se ka baara sɔrɔ n'i tilara kalan na adamadenya bɔ nɔgɔla fɛɛrɛw dɔnbagaba min bɛ wele ko Dr Musafa Dawu ani baaradaw ɲɛnabɔ cogo ɲuman dɔnbagaba fana don an y'ale ɲininka a ko siratigɛ la i jaabi min d'a ma an k'o lajɛ nin jaw la denmisɛnninw pour que u kana siri mɔgɔ la sini u ka se ka kalan kɛ min b'u dɛmɛ u kana bloquer sini o bɛ dépend fɛn saba la a fɔlɔ ye jumɛn ye denmisɛnninw kan ka ɲini k'a dɔn jumɛn ka di olu yɛrɛ ni ye c'est
très important. Qu'est-ce qu'ils rêvent d'être? Nous sera quoi au déterminer qu'au don. Flana et mi. Quelles sont leurs forces et leurs faiblesses? Capacité de memboula pour que ça ou activité in ke. Donc n'a pas aller faire que juger ou aller faire que avocat. Est-ce que aptitude ou bala pour être ça? Sabana et mi. Est-ce que au barako be tuko di jamana kono ou offre d'emploi ko be tuko di? Est-ce que a bara sɔrɔ ka di sini ou bien sini ngene n'a tigi ma a bara sɔrɔ est-ce que a bɛ se ka ko kɛ a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma siri mɔgɔ la donc c'est très important parents kan ka denmisɛnnin accompagner a ka o ni paramètres déterminer san'a ka filière dɔ choisir puisque américain ka président n'an b'a fɔ o ma Abraham Lincoln président kɔrɔ ale ko ce que vous apprenez aujourd'hui détermine ce que tu seras demain o bɛ min kalan bi o de b'a yira sini e bɛna kɛ min ye donc c'est pour dire que e bɛ ka choix e bɛna taa université min kɛ c'est très important ka déterminer sini e bɛna kɛ jɔn ye donc c'est très important parents k'u hakili to o la denmisɛnninw k'u hakili to o la en tenant compte de ces trois paramètres là n'i taa yɔrɔ ɲuman choisi a nafa bɛ kɛ min ye non seulement a tigi yɛrɛ bɛ développer a bɛ épanouir a ka baara kɔnɔna na a caman na i bɛ taa sɔrɔ n'i ye fɛn ɲuman choisi e tɛ kɛ chômage la puisque i bɛ fɛn kɛ min demande fanga ka bon kosɛbɛ donc i b'a ye e tɛ siri mɔgɔ la quoi donc a avantage fana bɛ se ka kɛ min ye tuguni c'est que la personne non seulement a tɛ siri mɔgɔ la a bɛ se ka jamana fana dɛmɛ ni a ka baara ye Mali bɛ cogo min comme Mali ye jamana min a bɛ chantier la c'est en pleine croissance donc domaine minnu bɛ yen bi n'u baara sɔrɔw ka teli o ye agriculture ye mɔgɔw k'a ɲini ka agriculture kalan k'a dɔn n'i ye jamana ba caman lajɛ a waritigiba n'a nafolotigiba ninnu ye sɛnɛkɛlaw de fo yɛrɛ b'a fɔ u ka adage kɔnɔ ko l'argent a quitté les bureaux et se trouve maintenant dans les champs donc sɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ le domaine numérique domaine kɔnɔ ani énergie domaine ale ni santé fana olu fana ye domaine ye minnu demande fanga ka bon kosɛbɛ ekɔliden fɛn o fɛn n'i ye ka kalan ta taabolo sira ninnu kan a ka ca e bɛ se ka baara sɔrɔ hali n'i ma baara sɔrɔ ni domaine na i bɛ se ka baara kɛ e yɛrɛ ye i tɛ siri mɔgɔ wɛrɛ la o kɔfɛ diinɛko sira la i b'a ye k'a fɔ ko Sénégal jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛ to ka kɛ yen nɔ san o san n'a bɛ wele ko Grand Magal de Touba i b'a ye k'a fɔ ko silamɛ diinɛ batobaw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko sira kan Mali kɔnɔ an ka diinɛko ni batoko minisiri Dr Mamadu Kone ale taara jamana jɔyɔrɔ fa a lajɛlen kɛnɛ kan a ye min fɔ an ye an k'o lamɛn ni kumakanw na diinɛko belebeleba fɛn dɔw bɛ yen ni a bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ Mali kɔ kan a ka kan ni o ye danaya la jamana kan ka jamana wele ka na a kora jamana ni tan bɛ yen jamana ka se ka nɔnabila kɛ ni diinɛ minisiri ye n nana o cadre de kɔnɔna na Sɛnɛgalɛw ka fɛti belebele min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Mangali ni a bɛ kɛ Tuba o fɛti ye mun ye o ka karamɔgɔba dɔ de tun bɛ yen waati tɛmɛnenw na tubabuw y'a sɛgɛ kosɛbɛ a ka diinɛ nɔfɛ mais Ala nana se di a ma a laban na donc o se min dira a ma a fana ko a b'o lon kɛ Ala batolon ye ani k'a kɛ dugawu lon ye ka di adamadenw ma ani k'a kɛ Ala barakala lon ye Ala min sɔnna k'a to ale ye se sɔrɔ ni ale ka limaniya ma bɔsi ara tubabuw ka sɛgɛ fɛ donc olu ye Mangali ye a lon a bɛ komi fɛti sagaw bɛ faga misiw bɛ faga ɲɔgɔnmɛw bɛ faga mɔgɔw bɛ cadeau di ɲɔgɔn ma mɔgɔw bɛ hɛrɛw kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ye ani mɔgɔ bɛ yen n'u ka délégation nana u bɛ dugawu kɛ o bɛɛ lajɛlen n'u ka jamanaw ye Mangali ni kunba jumɛn b'a la fɔlɔ a bɛ mɔgɔw wele ka taa sabali ma ani bɛn ma diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛn ma sigiɲɔgɔnya la k'a jira k'a fɔ an tɛ diinɛ kelen na o tɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko an ka bila ɲɔgɔn na ko an tɛ siya kelen ye o tɛ se ka kɛ sababu ye ko an ka bila ɲɔgɔn na min bɛ yen ni o b'an fara ɲɔgɔn kan o le ka ca ka tɛmɛ min b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ye donc Mangali na leçon ba de b'a kɔnɔna na i b'a sɔrɔ diinɛmɔgɔ caman de bɛ na ka na ka témoignage kɛ Mangali nin na a bɛ fêter Sénégal cogo min na a bɛ fêter diɲɛ jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ yen ni e bɛ Mangali ko ni hakilina miiri la k'a ɲɛfɔ ɲɛna fɔlɔ Mangali yɛrɛ kɔrɔ de ye ko la rencontre la grande rencontre pour que ka se ka Ala fo o de ye Mangali ye ou la communion o de ye Mangali ye donc jamana y'an bila ka na an ye jamana ɲɛmɔgɔw ka foli fɔ Sénégal fana jamana ɲɛmɔgɔw ni o ye a autorité ye o ye an bonya ko ka tɛmɛ a degré kan o ye o ni balima bɛ an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ye o y'o fana ɲɛfɔ an fana y'an ka jamana kuntigi fana ka foli fɔ o ɲɛ
ni dɔgɔkun kɔnɔ cɛbilen Darambe ale fatura Faransi jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ farigan dɔ ye maa kofɔlen a ye wulikajɔ caman kɛ walasa démocratie fanga bɛ se ka sinsin jamana kɔnɔ cogo min na jamanadenw bɛ se k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'olu sigi sen kan kanabila kɔnɔ ka se ka u hakilila di jamana ko la kanabila kɔnɔ adamadenw ka hakɛw fana lafasali mɔgɔ dɔ min ye wulikajɔ kɛ o sira ninnu kan kosɛbɛ o kɛlɛ de senfɛ a ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ ka kaso caman kɛ min bɛ tali kɛ maa kofɔlen ka suturaliw kɛra dɔgɔkun kɔnɔ Bamako yan nɔ maaba caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan o caman ye tasibila ye ka ɲɛsin a ma Jigiba Keyita ye a baaraɲɔgɔn dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka politiki tɔnkɔrɔ min bɛ wele ko parena o tɔn kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ cɛbilen y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ k'a ɲɛsin Mali de ma an ka lamɛn ni kumakanw na cɛbilen ye mɔgɔ ye min y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali kumabɔli de la Mali kungo de la Mali ka ɲɛtaa sira de kan kabini a b'a san 22 la n'a kɛra Mali prisonnier politiques la bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin ye Modibo Keyita fagali san u minɛra ka don kaso la ka kalo caman kɛ kɔrɔn fɛ o kɔfɛ Cabral fana fagali a taara kɔrɔn fɛ a ye kaso caman kɛ fa laban ma ɲɛ a ko solution min bɛ na an ka taa kɔfɛ ka taa ɲɛɲini a taara kɔfɛ ka taa ka droit de l'homme ko faamu ye farafina an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen dictateur minnu tun b'an kunna a y'u dénoncer Amnesty International ba kɛlɛba kɛ pour que prisonnier politiques ka bila o kɔfɛ Mali démocratie kɛlɛ min bɛ Faransi a y'i sen don na fo ka na ni 91 o la a kɛlen ministre ye a y'a seko kɛ o bɔla ye 93 a journal créé démocratie sinsinni jamana kɔnɔ a y'o k'a ka kɛlɛ ye kɔrɔnfɛ ko la ala kɛlen ka garisɛgɛ kɛ ministre de zone aride ye komi a ye kaso kɛ yen nɔ yen mɔgɔw n'u ka fantanya ye a makana cogo min na u ye u madon an na cogo min na a taara o wale ɲuman dɔn de k'olu ye ka u ka kungo ka kungo ye o de y'a to ni nɔrɔ ko kuma fɔra i b'a fɔ ko cɛbilen o de y'a to a y'a ka hakilila caman fɔ o la a ye mɔgɔw bilasira a la siɲɛ caman o cɛbilen de ntanya filɛ nin ye ne bɛ se ka min fɔ cɛbilen ko la a y'a yɛrɛ di Mali ma ayiwa diɲɛ kɔni nin san an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛbilen Darambe la a taara ka si min to ala ka o kalifa denw na min ka ca n'o yɛrɛ ye a fatura ka si to san 70 jate la ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don André Traoré Emmanuel Jara an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka page la walima k'u partager walasa ka se ka jaw sɔrɔ bila waati yɛrɛ la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na